Balima Anyokma, très très urgent et très bonne nouvelle. Bonne nouvelle, Floflombe, Yananga Douambe Datifo, billet lundi 23 janvier 2023. Ah, nouvelle Floflombe, Burkina Bora, Kaira Kafo, ko Franci, parce que Franci présent, Nyayira Kafo, ko fo Burkina gouvernement de Kafo, ko présent Kafo. Présent la porte-parole Bora Kafo, Franci Ngena, ko ja général Ibrahim Traoré. O kun ye lettre ci Makɔrɔ ma ja Makɔrɔ bɛ ka kɛ i n'a fɔ a ta kalama ja lettre cira Makɔrɔ ma kunun bɛɛ lettre cira Makɔrɔ ma Makɔrɔ bɛ ka kɛ i n'a fɔ a ta kalama de sisan u bɔra kɔnɔ ko irisiw de bɛ ka an kunkolo yɛlɛma olu contrôle la quoi o ye nouvelle fɔlɔ ye nouvelle filanan fana bɛ tuguni k'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen a ye bi vidéo a y'a partager u ye nkalon dɔ tigɛ ko Asimi de bɛ ka capitaine nɛgɛn ko k'o su k'o bila faransi la ko Asimi ni irisiw ala ka barika don an ka président Assimi la le maréchal Assimi gardez-vous bien vraiment malien on ye Assimi an ye Massimi kalifa an ye Assimi kalifa malien na an ye Assimi kalifa burkinabéw la an ye Assimi kalifa guinéen na an ye Assimi kalifa africain bɛɛ lajɛlen na an ye général Ibrahim Traoré kalifa malien na ka kalifa burkina ka kalifa guinéen na et colonel Mamadi Doumbouya la même chose malien burkinabéw nouvelle duman filanan bɛ yen nɔ Burkina surasiw bɔra ka victoire ba de kɛ Mali ni Burkina frontière la terroriste mun fagara ka ca terroriste 300 ye mais image dɔw bɛ an tɛ se k'olu yira u la quoi nouvelle sabanan bɛ k'o ɲɛfɔ ɲɛna Faransi ka den dɔw de bɛ ka bɔ ka kuma bi ka yafa deli ko k'olu bɛ fɛ ko ka na baarakɛdenya kɛ est ce que k'olu bɔra k'olu ko maliyɛnw ka yafa olu ma Faransi ka denw de bɛ ka bɔ bi ka Mali défend ka Burkina défend ko tiɲɛ yɛrɛ la k'olu ka jamana ɲɛmɔgɔw ye africains sɛgɛn k'u ye farafinw sɛgɛn ko Faransi kan ka yafa de digi farafinw fɛ bi c'est la victoire totale c'est l'indépendance de l'Afrique qui commence aujourd'hui c'est une très bonne nouvelle donc a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko n'an bɛ taa an bɛ se an kana décourager tu sais comment in kɔnɔna fɛn bɛɛ lajɛlen ma kɔnɔna na il y a beaucoup de choses qui peuvent se passer mais restons vigilants restons soudés an bɛna français ka kumakan kala aw n'an bɛ jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko allons jusqu'au bout an ye nouvelle sabanan fana sɔrɔ k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'u bɛ ka complot dɔ préparer ko ka coup d'état kɛ Mali contre la ko ka coup d'état kɛ Burkina contre la an bɛ tila k'o bɔ o révélation fana bɔ k'o yira bɛɛ lajɛlen na mais an kana paniquer toujours an y'o de fɔ mɔgɔ si kana paniquer wallahi en tant que malien bɛ Assimi fɛ Burkinabé bɛ Ibrahim Traoré fɛ foyi t'u sɔrɔ an y'u kalifa ala la ka kalifa kira la an kana paniquer mais a ka kan fana an ka fɔ aw ɲɛna donc an bɛna ni nouvelle ninnu kɔnɔna ye sisan nɔ on va vous montrer Français yɛrɛ u commencera Français ka journalistes commencera ka Ibrahim wele ko ye pusisi di a y'a ye sa i m'a fɔ ko Français bɛ a laban kɛ ni kɛlɛ de donc an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ an ye bonne nouvelle dɔ fana sɔrɔ ko mɔgɔ minnu ye kasobo dakari kan un na k'u ye mɔgɔ kelen minɛ a la fana quoi donc an y'o information sɔrɔ sisan an bɛna don vidéo yɛrɛ kɔnɔna na sisan nɔ donc Burkina ni Faransi ka ko an bɛna bɔ k'a yira aw la. Avec son petit sourire. Alors le président Macron a dit hier. Bonjour Vincent Hervouette. Bonjour Dimitri. Le Burkina Faso réclame le départ des troupes françaises. Oui, bis repetita, c'est le même scénario qu'au Mali, en plus rapide, en plus rugueux, en plus humiliant. Les 400 forces spéciales cantonnées au nord de l'aéroport de Ouagadougou peuvent préparer leur pactage. La force Sabre a 1 mois pour décamper. Les putschistes du Burkina... Les putschistes du Burkina, donc, k'a ɲɛfɔ ɲɛna ko bonne nouvelle de bɛ yen français yɛrɛ sɔnna ko tiɲɛ yɛrɛ la k'u ka sɔrɔsiw bɛ bɔ Mali kɔnɔ Macron de ye président Macron de bannen bɛ sinon français bɛɛ sɔnna koyi français yɛrɛ ko k'olu man di africain si ye an bɛna français yɛrɛ kumakan kala u ka journalistes bɛ ka commencer ka na ni kɛlɛw ye ani France ka den minnu bɛ ka wuli ka yafa deli France ka denw de bɛ ka bɔ bi ka yafa deli Burkinabéw fɛ ka yafa deli Maliens fɛ n bɛ tila k'o fana kala bi ye lundi 23 janvier 2023 aw ni an ka jɛ an k'u ka journal lajɛ fɔlɔ u bɛ ka manamanakan fɔ après u yɛrɛ bɛ yafa deli an bɛ tila k'o kala sa an ka jɛ ka lajɛ ko Burkina ko France ka taga an ka lamɛn a confirmation sɔrɔla Burkina gouvernement ko k'u ye lettre ci Makɔrɔ ma aw n'an ka lajɛ. Bonjour Vincent Hervouette. Bonjour Dimitri. Le Burkina Faso réclame le départ des troupes françaises. Oui, bis repetita, c'est le même scénario qu'au Mali, en plus rapide, en plus rugueux, en plus humiliant. Les 400 forces spéciales cantonnées au nord de l'aéroport de Ouagadougou peuvent préparer leur pactage. La force Sabre a 1 mois pour décamper. Les putschistes du Burkina ressemblent comme des frères à ceux du Mali, des soudards, meilleurs pour les embuscades de bureaux. Ils ont fait 2 putschs en 1 an que pour
combattre les djihadistes. Ko Burkina président Ibrahim Traoré, ko oni président Assimi, ko lubina fo bora kono kele de kono. Ayi kuma ina mede. Ko Burkina président no ye général Ibrahim Traoré, ko ni président Assimi maréchal Assimi, français ko Assimi ni Burkina président Ibrahim Traoré ko lu fla de bolo be ɲɔgɔn bolo bi France contre la. Donc u ja tigɛlen ba do ayi kuma in tɔla mɛ yɔrɔ la. France ka ko de bana ali bi an kana décourager. Donc mena kala an kana mɛ. Décampés. Les putschistes du Burkina ressemblent comme des frères à ceux du Mali, des soudards, meilleurs pour les embuscades de bureaux, ils ont fait 2 putschs en 1 an, que pour combattre les djihadistes qui contrôlent désormais 40% du pays. Et au Burkina comme au Mali, ils écoutent la musique russe. Ah oui, ils auraient fait appel à la fameuse milice Wagner. Tellement France traumatisera. Kali irisu ka musique ko Maliens ni Burkina bo ba hali irisu ka musique de gérant ka oro la sa ko irisu ka musique ko tellement kan jarabila irisu la. Nous on n'est pas pro irisco, on est pro malien, pro burkinabé. On est fier d'être malien et puis on n'est pas contre le peuple français. On vous a dit de plier bagages. On n'a pas dit au peuple français de quitter au Burkina ni au Mali. On a demandé les soldats français seulement. Il n'y a pas de problème quoi. On n'est pas contre le peuple français. Même les Français ont confirmé ça. Je vais montrer ça tout de suite. Donc on a comment la main. Du pays, et au Burkina comme au Mali, ils écoutent la musique russe. Ah oui, ils auraient fait appel à la fameuse milice Wagner. Le Premier ministre burkinabé a gagné Moscou en catimini avant Noël. La semaine dernière, en quittant l'ambassadeur de Russie, il a expliqué suavement que le Burkina devait diversifier ses partenariats. Mardi, le capitaine Traoré, qui est le chef des putschistes, a déclamé que son combat pour la souveraineté était engagé. On ne le savait pas, mais il venait de signer la lettre envoyée à Paris pour dénoncer les accords de défense de 2018. Samedi, la foule manifestait sur la place de la Nation avec des petits drapeaux et des grands slogans. Dehors la France, armée française, dégage de chez nous. Sur l'estrade, des portraits géants du capitaine Traoré et de ses homologues putschistes du Mali et de Guinée, et aussi Vladimir Poutine avec son petit sourire. Alors le président Macron a dit hier soir qu'il voulait une clarification, qu'il y avait de la confusion, qu'il attendait de parler avec le président de la transition. Un coup de pied pareil, c'est difficile de l'ignorer, c'est beau d'essayer quand même. Peut-être que le courrier, parti du Burkina, s'est perdu dans les méandres du Quai d'Orsay. De toute façon... Maliens, Burkinabé, aïe namede. Burkina gouvernement ko est lettre makoroma. Français ko Français ko o lettre tunasra la. Ko makoroma Ibrahim Traoré lettre seben ka chi makoroma. Ko France ka taka ka bo Burkina. Mais France ko luma lettre soro, ko lettre tunasra la. Oh Burkina fana bora ka fo. Sisan o te fe ka taka ka bo Burkina yɛrɛ di. Donc o be ka moyen sugu bɛ de kɛ o be se ka to Burkina cogoya min na. An ka kuma tɔ la mɛ a yɔrɔ la. C'était écrit, il y a 3 semaines, le gouvernement burkinabé a sommé l'ambassadeur français de déguerpir dans les 24 heures. L'insolent avait incité nos compatriotes à se replier dans la capitale. Les putschistes, qui sont de grands sensibles, y avaient vu un désaveu. Peut-être que la France aurait pu envisager une réponse virile, tenter de se faire respecter, prendre acte et annoncer le départ des forces spéciales. Ça aurait été un soulagement depuis le temps que ce sabre reste au fourreau. Les Burkinabés clouant les troupes au sol en leur refusant l'autorisation de survol du territoire. Paris a préféré envoyer la secrétaire d'État chargée du développement, de la francophonie, des partenariats internationaux et peut-être aussi des bons sentiments. La célèbre Chrysoula Zakharopoulou. Elle est médecin, spécialiste de l'endométriose. France be ka mɔgɔ sugu bɛ bila ka na Burkina président deli cogo cogo Burkina président ko ayi ko France ka taga ka bɔ yan. Donc o de secret fɔli filɛ aw ɲɛna yɔrɔ. Et puis o tɛmɛnen kɔfɛ ka bala cogo di mena yɔrɔ dɔ fana yira aw la. France ka denw de bɛ ka bɔ bi. A ye nin kuma lamɛn dɛ. France ka denw olu de bɛ ka bɔ bi ka yafa deli Maliens fɛ, ka yafa deli Burkinabéw fɛ. Aw ni an ka jango yɔrɔ fana lajɛ. An y'o de fɔ aw ɲɛna. Quand on fait un combat, Ala de b'an ka combat sigi an ma. Aw ni an ka jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Francekaw de bɛ ka yafa deli bi. Maliens Burkinabé a une vidéo partagée. France ka denw de bɛ ka bɔ bi ka yafa deli Maliens ni Burkinabé fɛ ko France y'an tɔɲɛ. Ko foni an yafala France ma dɛ. Ko le juguya mun kɛ anw na ko juguya de bɛ ka sigi fa. Ko courant bɛ ka tigɛ France bi. Ko gɛlɛya bɛ France bi. Ko yala kɔnɔlu bɔra France ka na est-ce que an b'olu gɛn? Ne kumakan tɛ dɛ. C'est un citoyen français qui le dit. Aujourd'hui c'est lundi 23 janvier 2023. Écoutons
un citoyen français. Mes chers amis africains, je veux vous parler parce que je sais que vous avez des rancœurs contre la France et contre les pays d'Europe. Parce que vous pensez que nos États prennent chez vous pour nous, en fait. Mais je voudrais vous dire que chez nous, en ce moment, c'est de plus en plus dur. Il y a plein de Français qui crèvent de faim, je vous assure. Et pour payer l'électricité et le chauffage, ça devient très compliqué. Sachant que chez nous, là, en hiver, il fait -5, -10. Quand il n'y a pas de chauffage, je peux vous jurer que c'est une catastrophe. Donc peut-être que les rôles sont en train de se retourner. J'espère que chez vous ça va bien en tout cas, parce que vous méritez le bonheur aussi. Donc nous on a eu des privilèges pendant des années, mais tout est en train de s'enlever, petit à petit, et c'est pas fini, hein. C'est en train de s'empirer de jour en jour. Peut-être qu'un jour nous allons avoir besoin de venir chez vous. Est-ce qu'on serait accueillis de la bonne façon? Est-ce que vous nous accepteriez vraiment? Ni cɛ bɔra ka mun fɔ français la a ko ale ye français ka den de ko tiɲɛ ra ko gɛlɛya bɛ ka gɛlɛya modèle dɔ bɛ ka na France bi courant-tigɛ bɛ France bi u ka gazi mun bɛ kɛ walasa ka nɛnɛ b'u la ko gazi bɛ ka tigɛ bi ko vraiment ko olu mɔgɔw ye toɲɛ mun da farafinw kan ko gɛlɛya de bɛ ka sigi France ma ko ala ka kɛlɛ de bɛ ka wuli France contre la ko yala ko olu sigira ka na Afrique yala an fana bɛ kojugu kɛ olu la. Ça c'est le regret. Maintenant, Marie Le Pen fana kumana anga je ango yoro fara la mais Marie Le Pen ko France kan ga taga yere de ka bo Afrique ko France jota la bi France jota la sini ko France surasu kumanga na aw na nga je ko ça c'est Marie Le Pen qui le dit. Il faut que la France quitte le sol du Burkina Faso. La France n'a pas le choix. Elle ne peut pas se maintenir au Burkina Faso contre l'avis du gouvernement burkinabé. Mais c'est un échec absolument total après celui du Mali. Tout cela, je veux vous dire, est la conséquence de la faute originelle qui est l'intervention en Libye. C'est l'intervention en Libye qui a provoqué, et je l'ai dit à l'époque, donc j'ai aucun problème à vous le dire aujourd'hui, et j'ai même été insulté pour l'avoir dit. Tout le monde trouvait que c'était extraordinaire d'intervenir en Libye. Nous avons été les seuls à dire vous êtes en train de commettre une erreur gravissime qui va déstabiliser l'intégralité de la région, qui va diffuser non seulement des armes un peu partout, qui atterriront dans les mains des islamistes. C'est exactement ce qui est en train de se passer. Donc la France nous jouons le rôle de digue, nous jouons le rôle de digue dans des pays qui acceptent que nous le fassions en coopération avec leur propre armée. Hein. C'est le cas du Sénégal, c'est le cas de la Côte d'Ivoire. Burkina Faso, j'espère que ça tiendra. Partir, y compris pour nous remplacer sans doute par des militaires. Donc, oui, mais attention, nous n'intervenons pas militairement. Hein. Nous avons des forces de formation. Au Sénégal. Bon, il faut que la France quitte le sol du Burkina Faso. La France n'a pas le choix. Elle ne peut pas se maintenir au Burkina Faso contre l'avis du gouvernement burkinabé. Mais c'est un échec absolument total après celui du Mali. Tout cela, je veux vous dire, est la conséquence de la faute originelle qui est l'intervention en... Donc, français doit il y a un autre français qui a parlé vraiment, ça m'a donné des larmes aussi. C'est quand même très grave, parce que derrière ce retrait actuel du Sahel, nous perdons notre image dans toute l'Afrique francophone. Bien sûr. Ça, c'est un point sur lequel je voudrais qu'on revienne aussi, parce que on est en train de perdre pied partout. Alors, on perd pied aussi parce que nous ne sommes pas tout à fait clairs sur la manière de soutenir des régimes ou des responsables politiques qui ne sont pas totalement dans la probité démocratique que nous prônons par ailleurs. Prenons l'exemple de la Côte d'Ivoire. Le président Alassane Dramane Ouattara est un allié fidèle de la France. Oui. Ceci dit, pour la population ivoirienne, en tout cas une c'est partie... pas un modèle démocratique parfait. En tout cas, c'est quelqu'un qui a torturé un petit peu sa constitution en exigeant de faire un mandat de plus. De la même manière que nous soutenons activement le président Macky Sall, puisque nous y avons 350 militaires qui y sont encore stationnés, je ne suis pas certain que nos administrations visant à ce qu'il évite un troisième mandat soient entendues. Et donc l'idée selon laquelle on associe le soutien à des responsables politiques peu vertueux, en tout cas peu respectueux des normes internationales dont nous érigeons en maître par ailleurs, me semble un phénomène qui va aggraver notre délitement et la grande porosité des attaques contre nous.
Donc aw bɛɛ lajɛlen de bɛ san nɔ ko n'i y'a ye bi an bɛ yɔrɔ na ko bi ko farafin yɛrɛ de tɛ farafin ko farafin banna faransi la ko faransi bɛ ka dictateurs de bila Afrique kunna ko Alassane Dramane Ouattara kun man ka mandat 3 kɛ ko pourquoi Macron b'i jɔ ko Alassane Ouattara ka mandat 3 kɛ ko Alassane Ouattara ka mandat kun dan ye 2 de ko pourquoi ko Macron sɔnna ko Alassane Ouattara ka mandat 3 kɛ ko o ye faransi goya ivoirien ye ko Sénégalais fana ko Macky Sall bɛ fɛ ka mandat 3 kɛ Sénégal a y'o kuma fana fɔ donc nin bɛɛ français yɛrɛ bɛ k'u ka erreur ye bi et puis pire encore u ye kuma dɔ fana fɔ sur le cas de Burkina u ko ko Burkina bɛ yɔrɔ na bi ko peuple burkinabé bɛ sɛgɛn mun kɛ u ka sanu u yɛrɛ ka dugu jukɔrɔfɛnw u yɛrɛ tɛ se ka ala jabɔ ils n'ont même pas accès à tout donc o yɔrɔ fana vidéo bɛ yan nɔ an bɛ n'o fana vidéo bɔ k'o yira aw bɛɛ lajɛlen na aw ni an ka najɛ ɲɔgɔn fɛ ni muso bɔra ka Burkina défend diɲɛ bɛɛ ɲɛna a ye najɛ. Ce qu'on appelle le franc CFA. C'est la monnaie coloniale que la France imprime pour 14 nations africaines auxquelles elle applique le seigneuriage, en vertu de quoi elle exploite les ressources de ces nations. Ceci est un enfant qui travaille dans une mine d'or au Burkina Faso. Le Burkina Faso est l'un des pays les plus pauvres du monde. La France imprime de l'argent colonial pour le Burkina Faso, qui a de l'or. En échange, ils exigent que 50% de tout ce que le Burkina Faso exporte finisse dans les caisses du trésor français. L'or que cet enfant extrait en descendant dans un tunnel finit majoritairement dans les caisses de l'État français. Donc, la solution n'est pas de prendre les Africains et de les faire venir en Europe. La solution est de libérer l'Afrique de certains Européens qui les exploitent et de permettre à ces personnes de vivre de ce qu'elles ont. Les Italiens diplomatiques de Bolé Kakuma, qu'on y a eu ko Africain be bobi ko ka taga Europe ko parce que ko Français yam Afrique bɛɛ ka bɛɛ ka sago ye k'o ɲɛfɔ ɲɛna donc nin ye fɛngɛ dɔ ye an bɔra ka mun yira aw la o tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la tuguni an bɛna fɛn dɔ bɔ k'o yira aw la Burkina sɔrɔsiw ye fagali dɔ da terrorisiw kan an bɛna o yɔrɔ bɔ k'o yira aw bɛɛ lajɛlen na Burkina sɔrɔsiw ye victoire ba dɔ kɛ Mali ni Burkina frontière fanfɛlaw la armée malienne fana taara Tessit la zone des 3 frontières Mali armée Burkina armée olu bɛɛ de kɛlen bɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma la zone des 3 frontières terroriste fɛn fɛn bɛ ni kunkolo bɔ Mali sɔrɔsiw ni Burkina sɔrɔsiw n bɛ tila k'a vidéo yira aw la aw b'a lajɛ sisan nɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka boli ka bɔ Mali nord la ka taa dugu wɛrɛ la Assimi bɛ k'a bɛɛ wele bi ka na an ka armée an ka avion bɛ Mali nord la bi a ka ca avion den 30 ye donc vraiment bravo à l'armée malienne et Burkina armée victoire ba dɔ kɛ bi n bɛn'o image bɔ k'o yira aw la an ɲɛ tɛ Burkina sɔrɔsiw ye fagali dɔ da terrorisiw kan aw ni an yɛrɛ ka image an ɲɛ tɛ moto dacogo la duguma an ɲɛ tɛ motow la ni ye terrorisiw ka minɛnw de tantɔ ni ye terrorisiw ka marifaw de ye tantɔ ni Burkina sɔrɔsiw de nin kɛ Burkina dugu dɔ la n bɛna tila k'a yɔrɔ kalan a ye terrorisiw ka minɛnw lajɛ nin bɛɛ récupéré la ka bɔ terrorisiw bolo marifaw minɛna terrorisiw la a ka bon hakili ma an bɛna yɔrɔ kalan sisan nɔ mun de sɛbɛnnen b'a la donc maliyɛnw ni burkinabéw an bɛna yɔrɔ kalan aw n'an bɛ jɛ kalan ko Burkina Faso plusieurs terroristes neutralisés dans plusieurs localités. Le bilan d'assaut fait des centaines de terroristes neutralisés, plusieurs fusils d'assaut et fusils mitrailleurs, ainsi que des munitions ont été récupérées et détruites. Une importante quantité d'explosifs a été également saisie sur la base détruite. Donc, selon les premiers éléments recueillis, les terroristes qui ont opté la vie à un enseignant ainsi qu'au religieux début janvier ont probablement été neutralisés au cours de l'assaut. Aucun terroriste n'a survécu pendant cette attaque. C'est-à-dire que terroristes ka base bado de beno. Mali aradar boradron ka Burkina sɔrɔsiw wele ko bon Mali aradar boradron ka terroristes ka kan yira dɔrɔn Burkina sɔrɔsiw wulila dɔrɔn ka taga yɔrɔ bɛɛ bombarder k'a bɛɛ faga aw ka minɛnw bɛɛ lajɛlen filɛ yɔrɔ la. Bravo à l'armée burkinabé, bravo à l'armée malienne. C'est an bɛ ka union mun kɛ bi Mali ni Burkina olu bɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma mun kɛ bi o bɛ ka terroristes ka ko de ban o bɛ ka défaite kɛ fan bɛɛ hali terroristes 30 tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan bilen Burkina bɛ ka victoire kɛ Mali fana bɛ ka victoire kɛ donc o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka bala tuguni an bɛna bɔ ka film bɔ ka yira la aw ni an bɛ jɛ ka film lajɛ ɲɔgɔn fɛ a ka dɔn ka fɔ ni surasi minnu filɛ tan u tɛ tulonkɛ la dɛ a jɔ n b'a yɔrɔ bɔ ka yira la sisan nɔ j'ai le film là ici là vous allez voir tout de suite k'a fɔ ko vraiment k'an bɛ yɔrɔ na bi tulonkɛ tɛ yen dɛ c'est le travail et seul le travail paie aw ni an ka jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ
Técite, la zone des 3 frontières au sud-ouest par la République du Niger et le Burkina Faso. Kanya fo malien dembela jelengena ay ni vidéo partage ni Burkina Beou. Mali ni Burkina frontière, Mali ni Niger frontière, Mali armée keleme kata basi bado de sigili damene. On dit bravo au président Assimi, bravo au président Ibrahim Traoré. Mali ni Burkina frontière, Mali ni Niger frontière. Mali on terroriste ko de banefle. Maintenant vidéo ira la ay vidéo ay partager dien be ka so. Anga armée ni avion de be ka takayi. Mogo be ka boli ka bo dugu nuna nu kumbe galonte la farasi sur tout aller mena ka minana ya minana bi anga armée be ka yoro be contrôler tabi. Mali armée Burkina aya la jemena vidéo boka ira aula armée be ka baramuke. Bravo au président Assimi bi lundi 23 janvier 2023 aw nanga je kan na je ñoko fe. Técite, la zone des 3 frontières au sud-ouest par la République du Niger et le Burkina Faso. À bord de l'hélicoptère de combat Mi-13 de l'armée de l'air, l'on découvre Técite et ses mares permanentes et semi-permanentes. Et à l'atterrissage, le climat est de type sahélien. Le sol est sablonneux et argileux. Sur ce sol malien vivent des hommes et des femmes qui tiennent à leur honneur et leur dignité. Aujourd'hui, se disent fiers de leur patrie, le Mali, par la résistance des forces de défense et de sécurité face aux groupes armés terroristes. Nous sommes fiers de cette armée-là, mais encore, il y a des efforts à faire. Voilà. Ils nous sécurisent tant qu'ils le peuvent. Ni Técite dugula don de bolo jama de bora ka tegere fo anga surasu ni avion tuna horo na dron jama de bora fambe Assimi ko beka sigi ka taka isigi horo la ko terusu ka ko bana pew Assimi ko kale dusu bole no ne anga janga ni horo la je anga armée ka avion di bade avion kura fefe sara bebe Mali noro la bi la zone des 3 frontières Francis kuntara ka be takuba sigi de yaro Francis ko terusu te se ka kele faka allemand nga surasu ni anglais ka surasu ko ka jebe wole kala de Assimi ngula sogomada fe kelen ka terusu ka be faka abe bulla ka ta Niger. La zone des 3 frontières est 200% sécurisée par l'armée malienne et l'armée burkinabé. Si l'armée n'est pas présente aujourd'hui, la population n'est pas là. Raison pour laquelle on a vu la dernière attaque ici. À un moment donné, on nous a dit que l'armée va partir. On a pris départ avant l'armée. Seulement l'armée. Donc, quand anga armée beka exploit que Técite aune anga jeka tolaje a eu du courage elle-même de nous sensibiliser et de nous Assimi ko dugula mogo bema Técite dugula mogo bema ko beka sigi ka tigi sigi la armée ka avion bela jelen déployer me ka ta Técite bi lundi 23 janvier 2023 aune anga jeka laje et qu'on reste ici. Vraiment l'armée malienne ici joue vraiment un rôle très important pour la population de Técite aujourd'hui. La jeunesse de Técite garde le sport parce qu'on voit l'armée malienne à côté de nous. La jeunesse s'engage encore à accompagner l'armée malienne dans son travail. Si Técite demeurait le fief des donc armées terroristes, oui, l'opération Badiko est passée par là et continue ses mouvements. C'est pourquoi à Técite, c'est la reprise des activités. La foire se tient, les populations vaguent à leurs occupations et les prières se font régulièrement dans les mosquées. Bref, à Técite, c'est la calme. Grâce à l'armée, les gens fréquentent la mosquée. Les gens font aussi leurs activités qui sont à l'intérieur du village ici. Mais on demande plus. Mais on est confiant, on est tranquille parce qu'il y a notre armée ici. On a confiance en Dieu, on a confiance à cette armée-là. Irtesi, Bore Kangara, Igirko Isabu, Igirko Fondaboy, Ndahino Kangito. Munga ngata misiri la obeka tauka misiru la beni son jali lo bebe kasiki kataka terusu ye mogo genga bo yoro la bebe kasiki kataka si yoro la bi. L'armée malienne est en train de monter en puissance. L'armée burkinabé est en train de monter en puissance. Macron a été chassé. C'est fini pour Macron. C'est fini pour les ennemis de l'Afrique. Que Dieu bénisse le Mali. Que Dieu bénisse le Burkina Faso. Amé vidéo blanc là. Au Cambé. Burkinabé ou aye Ibrahim Traoré aye supporté. Malien aye Assimi supporté. Guinéen aye Mamadi Doumbia supporté. C'est l'union qui fait la force. Que Dieu bénisse les 3 nations. Que Dieu bénisse toute l'Afrique. Au Cambé. Ciao, ciao.